Glacé kuru de tonnen ɲɔgɔn kan ten i b'a fɔ ko coton kabako tɛ nin ye tile fila neige dɔrɔn de kunun ni bi ta dugumala bɛɛ kɛra glacé mansin ba ka dɔ yɛrɛ cɛ ka bɔ a la yɛrɛ a dannen don nin bɛɛ ye dugumala kɛra glacé porca puttana sɔgɔmada fɛ ni kun sela yan nɔ kabako don tɛmɛ sira kun tɛ yɛrɛ mansin de bɛ sira ninnu de taw bɔ yen a cɛ yan ma nɔgɔ a bɛ kɛ cogo di wari ɲini tɛ nin bɛɛ b'a la n'i ma sɛgɛn i t'a minɛ cogo dɔn ne yɛrɛ cɛtɔ bɔtɔ de baara yɔrɔ la ten m'a faamuya donc big respect aventure ouais nin bɛɛ ye glacé de i b'a fɔ ko non i m'a ye souvent a bɛ ji bloqué même i bɛ tagama ji sanfɛ tellement que glacé bɛ sigi ji sanfɛ k'a coller kak ma denmisɛnninw kulonkɛ la glacé la